ne ta fiyo ne ma sawo ɲuman ye sisan I bɛ duwawu de kɛ jɛma cɛ jɛma in tɔw n t'a dɔn manamanakan bɛ min da suruma ni jɛma in kusigibanni bɛ min kun ni Ala kɔni y'an dɛmɛ ne kɔni kan ka se k'o furakɛ parce que ne ye jinɛ min fɔ o ye jinɛ tunuru de a bɛ fɔ ma ko jinɛ nagasilen I b'a ye o gɛn ka di ni Gawusu ye wari min di ne ma o la fɛn min ne yɛrɛ b'a kɛ an ka bɔ nin cogo la tan ne ma ne ka furu nafolo sara sisan nɔ ka fɛnw ɲɛnabɔ n'a fɔra ne bɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ tugun e bɛ ka tila ka ne bisigi ni Ala cɛ e yɛrɛ b'a dɔn muso dɔ ko du sa boyi sa I bɛ kuma bɛɛ bɛ mɔgɔ agressé fɛn min de muso finman yɛrɛ b'a dɔn ne faradama muso finman ko tɛ n ka ko la du jara ni Ala ko kɛ ko kɛ ne an b'a kɛ ten sa e ka kuma ko mun kɛra tuguni cɛ dɛ woro ne bɛ taa ne tɛ taa ɲɛ wallahi ne dalen tɛ la bili Ala cɛ ne wari bɛ kɛ bila ka taa wallahi ne ma de la ne dalen tɛ la fe wallahi bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma ni ɲani makoro nana dɔrɔn an bɛna a ɲɛfɔ a ɲɛna ko boliw de y'a lase ma ma ɲɔgɔn ye wallahi Miskatatu n bolo furakɛ a furakɛ a ye n bolo bana Zubarata bara bɛ fanta bolo n bolo furakɛ a ye n bolo bana Miskatatu a ye buru in ye qualité ma de n y'a ɲini aw de kama a y'a faamu voilà aw kana kɛlɛ dɛ aw man di ye aw kana kɛlɛ a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn minɛ a ye balimamaw de n ka buru tigɛlen filɛ a ye ɲɔgɔn minɛ fɛnw de ma fantaba ne dabali banna n bɛna kuma dɔrɔn n bɛ ka kuma n ka bolo fɛ n bɛna kuma ne a ye voilà a ye buru dun e filɛ nin ye e ka problème ye e ka problème e namara de ni buru ma jɛngɛ ka di e ma e tɛ se ka fɛrɛ buru ma voilà parce que e bɛ dumuni kɛ I dalen de bon a ye buru dun bon ɲɛ bɛ fɛn finman dɔ la yan dɛ n bɛna lajɛ n'a bɛ passé quoi i m'a faamu wa voilà a ye dumuni kɛ a kana kɛlɛ man di ye fanta sɛgɛnnen don koyi fanta sɛgɛnnen don koyi n y'a dɔn bo de don jɔn de problème c'est pas possible ne mɛ Gawusu ko ni makura bo tɛ dɛ oui c'est vrai bo de don a ka po mais makoro ka po sigi makura ye bo kɛ ne ɲinɛna ka kɔkɔ non mais a bɛ po datugu cogo di non a filɛ nin ko ne mais c'est pas sérieux n tɛ ko sɛbɛlama dɛ n tɛ ko sɛbɛlama Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gawusu et Mariam, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. ça dit que ça va? I b'a dɔn ko an bɛ ko dɔ yɛrɛ de gala yan nɔ Luskara ta ka kan ye n terikɛ ye ko il paraît que ko boli de tun b'a bolo ko boli de fa dɔ la boli awɔ o boli qualité dun boli min ye fa dɔ la an ma se k'o boli suguya a boli ya n nana n y'a bɛɛ tigɛ ka kɛ n ka seli kɔnɔ awɔ a b'i kun a bɛ n bolo cɛfuramuso yɛrɛ tɛ siran ne ka boli bila fɛn kɔnɔ boli ye fa dɔ a la n'i nana k'a to ni problème kɛra a la dun ne ma nana ye cɛ ka lajɛ voilà nana ye ni buramuso fana bɛ se ko la dɛ an ka boliw yirikuru nana i ka sakiw fara sen na a bɛ ɲɛ a i kun taara i ka minɛnw ta quoi awɔ bilasirali bɛ mɔgɔ sɛgɛn dɛ n'o ma taa ɲɛnɛmabolo bilasira ka na wa i kamana gannen ne kɔni taara ɲɛnɛmabolo bilasira nka walayi ne wurugɛ kamana gannen don vraiment cɛ ni i b'a ye ne ye min ye ale ka ko kɔnɔna jinɛ b'a nɔfɛ an b'a wele ko pitmen o ye jinɛ sensurunin ye olu gɛnni ka nɔgɔn n'o yirikuru n'o fɛngɛw y'i ka saki tigɛ sisan saki in na wuli boli tɛ sɔn nin ma dɛ k'a sigi duguma cogo dɔ la n t'a dɔn n'a sɔrɔ nin t'a tala tiɲɛ de ma
Sanu beta ngoni sanu beta. Ba ego ko ni mu jumɛn Ni nangumeta e to ka boli na ka shilen sugu do. to wuli Ne ma fi ko to boli Ato nin kelen to. ato a bere flan ya bere ci Ni sunsun be. Allah wa Balo olu be balo waru di mo ma. to boli be to bolo fere de Ne chamble sunsun bai. Ni sai mai ne. Ni be do ngwa. ay ni ko yere de ni bere ijode Turo me ba nunu be ba. ijode nu bebe de nu le wa boli ko to boli Dai da la. Woro kia. Tukumbeta ni me alibi. wa te ka bango Allah akbar bisa depuis ko jada Ntara nyene ba guru blasra. Inda to dagli jigira ko la de. Wallahi ni mi yoro jere bi. Wallahi ne ko mi ka limba no ku bege. Nyene ba guru ndo fe. Kani to nyole bege nyene ba guru ndo fe. Nuru ntara nyene ba guru blage su fe wallahi nyene ba guru katani jafani musuware wallahi di tinta ya faba. Ni ne turo memba ale de be dimi ayra man ni ne faudal. Ay ni wallahi ni ngabara. Ni nga koma no gone boni yere de fleni ni ne be joire la. Allah. Karamage ni fay may ne. bon ni chien folo de nganye na ka biala kan dan fo kana se pima ngam me ko boli be tuba buru mais ne bolo ko nu dem senu ngaklo ngefene no boli atuma ga soma kori Ni yere médaille soro afla be fonno ko ga médaille sigi. boli ga médaille soro cera ni chemi ko chama mais wala usra ko di masake sira la de ne sagana ni sigana no ni nu ko ma o fanga poli ai ni yɛrɛ ko ni y'a cɛ k'a dan kana ha n tangolo ki cɛ ka dai kana n'i m'a kɛ ta a tɛ na wa o de kama ne y'a fila k'i jiya kana ne ma kɛ alhamdulillah ni ne ɲuman na sɛgɛnna ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na ni kosɛbɛ. bɔsɔn yɛrɛ tɛ ne ti lafiya jumɛn bɔsɔn ko yɛrɛ de bɛ na parce que ni ma bɔsɔn sumalen dɔ min non vraiment n fan bɛɛ de dimi bɛ n kan n fan bɛɛ bɛ ka di je crois que mina lajɛ je pense que bon war ɲɛnama tɛ n kunna nɔ mais bon voilà i bɛ nin ta 20 i b'o don jus la y'a mɛn i bɛ jus sumalen dɔ san n'o ye allez ko bila i kun wa mugan ne n burankɛ ala k'i sara wala n burankɛ ala k'i sara n burankɛ ala k'i lafiya da di ma n burankɛ ala k'i don jugu kalo dibi la n burankɛ ala kana n'a to diɲɛ na i lanɔgɔ kɛ se i ma n b'o ɲini masa aramani fɛ n burankɛ ala ka muso 3 tali nɔgɔya n burankɛ i jɔ sa n ka dugawu kɛ sa i jɔ n ka dugawu kɛ sa Ay kani bomolo quoi. ayi i jɔ ne kɛ n ka dugawu kɛ bani ne fa i jɔ n ka dugawu kɛ ni ne ma dugawu kɛ walayi nin ye lafiya min dan kan bi wari ko nin ye lafiya min dan ne kan bi ala de b'a dɔn ni sa i ka boisson san n'a ye n burankɛ ala kana ɲɛ da sɛgɛn kan ala k'i ɲɛ da sɛgɛn kan walayi n burankɛ muso ye lafiya ye ala ka muso 5 nɔgɔya i ye an n'alimami ko k'i bɔ muso 5 wala an n'alimami ko k'i bɔ hakɛ to i b'a dɔn ninnu tɛ sɔn tɛgɛla minɛli ma. ala i jɔ sa n ka dugawu kɛ sa ne fa i jɔ n ka dugawu E t'a fɛ i ka banabaatɔ ka kɛnɛya. i bɛna na kirin sisan tɛ foyi sa sabali sa Dusu ka bon bi min ta tɛ sɔn ni ma ko ka minɛ i bolo la. wala joro be ni wurige kan bi de wurige bi ka joro nabi basigi nyene ba guru fleni belen batala basigi ne nyene ba guru ka fe yira la kujugu non tɛ foyi sa nin filɛ nin ala k'i sara ala ka barika don i la n burankɛ ala k'i sara ala ka barika don i la n burankɛ n burankɛ walayi n burankɛ nin duwawu nin tɛ bi abada a tɛ bi su a tɛ bi tile n burankɛ ni nin duwawu ni nin binna walayi ala kɛ n fa nin tɛ bi n burankɛ ala k'i sara kosɛbɛ ala k'i fɛ A fɔ a ka hakɛ to a ka nin minɛ ka bɔ ne bolo. kuma kelen jiginna hakili la kana sɔn
fefew ni mara mun kɛ siso kelen kɔnɔ munna fatɔ ni maa tɛ se ka siso kelen kɔnɔ a danze don o ye danze kana sɔn o ma ayi ma ye hali lasikorogerista ne na ti siso kelen kɔnɔ abada o tɛ kɛ o ye cɛ ka fɛ yira la walayi cɛ t'i sara ni foyi ye ne dusukasi tɛ nka ni ɲɛnɛmaburu kɔni ye ne janfa ala fo ni ne wurikɛ dɛsɛra ni ne ma dɛsɛ walayi ɲɛnɛmaburu mana ne janfa a ba y'a ɲɛ la buramuso ɲɛnamaya kɔnɔ furu tubabu ko c'est pour le meilleur et pour le pire y'a faamu o yɔrɔ yɛrɛ de tubabu y'o min fɔ dɛ o de kosɔn k'i kana sɔn a kɛ siso n'i donna furu kɔnɔ kɔni don ka di i b'a la don man di fana i b'a la y'a faamu furu ye don dɔ ka di don dɔ man di gɛlɛya mana na cogo cogo ni ne ye muso labila ko a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ayi ne ne kɔni ni na ayi ale ni lusuka t'a bolo ayi an tɛ siso e n'i ta kɛ mais ne nasikɔrɔkɔrɔ e t'a kɛ o ye jɔn ye a ka ma cɛ a cɛ jinɛ tunuru bɛ min dɔn ne n'ale bɛ se ka si o wala awɔ komi saya ɲinɛnen don ale kɔ sisan i b'a ale n'a lase ne n'a tɛ ne wurikɛ sɛgɛnna koyi walayi ni y'i pan ni daga min pan furu don walayi ni ɲɛnɛmaburu ko ne sɛgɛnna koyi nka jɔn fana bɛ ka ne wele tuguni n bɛ ka sɔnja la alo jɔn de don ko ba wa mun bɛ yen ko ka yafe ma ka yafe ma mun na e ye mun ye ala ka masa u ma yafa deli ko bɔ a ka ɲi nɔ walayi kana baga n dusu kasi batɔ ba n dusu man di na walayi mun na ko e jafa ka tugu n'a morigo wa e bɛ bɔ keleya fu min na kɛ ne tɛ e fɛ ne tɛ namuru fɛ kana na n tɔɔrɔ ala ni kira kama i y'a mɛn ne tɛ aw fila si fɛ ne bɛ mɔgɔ min fɛ na n k'o tigi f'i ye awɔ o de don dɛ e ma fɔ i ye wurikɛ ko la fɔlɔ i jɔ ne kan ka kuma fɔ sa ne bɛ ɲɛnɛmagoro de fɛ ne t'aw fila si fɛ o keleya fu ye ka dɔ k'o la yen nɔ ne bɛ taa ɲɛfɛ k'e to la walayi dusukasi yɛrɛ de bɛ ne ka ba ne yɛrɛ bɔra sisan ka to ɲɛnɛmagoro bilasira ka na sigi ne ye miiri ɲɛnɛmagoro ka na ne janfa koyi walayi o miiri de bɛ ne la ba fana bɛ ne to yen koyi ne bɛ ka sɔnja la e fana b'o appel tigɛ ne ye mun kɛ ala la sɔnja bɛna ne faga koyi ne n'a tɛ i furukɛ ayi ni fa donna mɔgɔ la a fɔra de ko ni fa donna mɔgɔ la k'i n'a kana dilancogo foyi tɛ nin na solution foyi tɛ nin na nin ye kungo de koyi oui allo tɛ ne kungo ye nin fara i bolo oui chauffeur mama Sumba ka mobili a y'a labɛn ka ban quoi oui a ko y'a fɔ k'a bɛna taa ɲɔgɔn fɛ village la non i b'a dɔn i bɛ min kɛ a to yen nɔ fɔlɔ han a to yen nɔ fɔlɔ ne bɛna tila ka kuma fɛ an bɛ bɔli tagali bɔ a ma fɔlɔ quoi parce que komi dunankɛ min nalen don i b'a dɔn ale n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ donc ko caman bɛ an dala fɔlɔ a to yen nɔ mɔgɔ bɛ tile filanin kɛ an kɛrɛfɛ le temps que a ka ko ka don ordre la quoi voilà n'o kɛra voilà a bɛ sɔrɔ ka taa village in na ɲɔgɔn fɛ awɔ ayi a ka minɛnw ladon a ka minɛnw ladon voilà merci chauffeur ka de kun dɔ kan ko mama Sumba kun y'a fɔ k'a ka taa bilasira village la donc ko ka ko fɔ a ma a ye solution ɲini ninnu ka ko la sisan bon a solution ayi solution jɔn ne tɛ